Be bela jile fo ka bela jile woni mano biara baye marsi kalo klimuka ani fla samba fla ani mukan suba yanka donki waru wati sele bi donki waru konnala jamana nyema ka beni sumulu re koni nyekorlo ye aye de meta kasi gwa keme fla re koni mamunu ni ulu mo bala amina ndadu naka kolol konnala ka foroka fanga ni tomi be anka jamana kono ndo ye mali aserte renouveau paso ka chika olu koni be jikoroni kunu ni okara ka beni trata duya ye marsikalo kle muba ani kele samba fla ani mukan saba akunye kasega kwa fanga ni tonka kofo malidonye ani uka manyema ni ubuno yera malidona jikoroni obesega kuma olu ka ton wala koni kene to la tugamina mouvement ambiko aleni amanyema kotmata batulinyan kabeni akaya nyumanko ye alisa olu tara kati koko il faut yomi mako centre de formation en transformation des cellules locales do kasega o so belebele ko ojo kadi koma mimato ayre ka dala dumunu me nyini basena ayre fi anino kasega olu yelema kake mako wore ka foroka ameta farafina farajela nanye kuna funu musoro amesoro ka dunuli anka wolwol konnala iba fo anya foto kaminanga bakuru bawla jamana nyema colonel Assimi Goita kabini sungolo nyekorlo yi ale koni ye demeta kamalide chama kasika olira koni segere mina kara tratadu marsikalo klemuka anikele samba fla ani mugan fla krenkenala nara mi metalike gwa keme fla njonasi ni olu koni mogobe demela bi ame wati mina jamana nyema ale koni ye demeta ko olu segere deme minduruma ode betalike sugoro fokata si ewa malo tamaru ale re koni ni tuluma yasa sungolo obeseka lateme herani badin kon nala tuamina fanga ni to mimbe anfi acerté renouveau faso ka chika olu koni kumbe jikoroni kabini trata duaye marsikalo clé muka ani kele samba fla ani muka ani fla mukan saba kune kasega uka fanga ni to kaira jikoroni ka akelina bela jelena akaja maliden bela jelena ani olu yere koni tokola mami ni obeseka kuma ni abefo o mauka coordinateur jikoroni yere koni konnala wa meka ofene ira maula kenere konika ibaika fo kenenka acerté renouveau faso ka chika amanyema abela jelere koni kumbe kenenka acerté jekulu minya yira ka fo ka kalkashin olu yere koni be deme de takanye shi chima chala fanga re koni ma bara munu ni jamana nyemo olu ga se ko ke kaseka deme do olu yere koni ma wa ani ngele munu yere koni be no fero be se ka so olu yere koni be se ka laglan to mina nga olu yere koni sigikandi kaseka deme ka udo chima chala fanga kalkenela Assimi Goita ani gouvernement re koni bela jelere koni ma ya yira ka fo wati temeluna uka fanga yinitoin ubina yala jamana re koni konna la ka yira maliden kelingen na bela jelena okumu de kama okumbe jikoroni minye kaseka uka coordination amanyema kalere koni sigi nga akeneka anyafo amanyema bela jelen kumbe nino krenkenala amanyema ba no ye alu badra sempara anye alilame siriki touré aleka micro la ne to alu badra sempara e ni acerté parti acerté renouveau faso ka tika nyo au président nyo nyemo bay bo ame ala halam na ame kanga jikoroni para ame ko nyemo ton nyemo ame ko de sigibi pour que abse ka ton acerté renouveau tari jikoroni secteur bela jalena pour que acerté ka bara transition de melim na ya fo kunu na me ka fo bi wa namba fo sini Assimi jikoroma tintili fanga me se ka basigi to komna jugu munu be sengorla la ala ku dese an yɛrɛ bɛ se k'u kɛlɛ cogo min na pour que ka dɛsɛ transition bɛ se ka basigi a bɛ se ka ɲɛ cogo min na o kɛnɛ dɔ de don bon n bɛ se ka min fɔ monsieur Ba Jakite ye n'o ye n yɛrɛ terikɛ ye n teri don n kɔrɔ don a bɛ se ka kɛ n dɔgɔ fɛnɛ ye a ka transition dɛmɛ a b'a kuma la depuis transition ma na a ka d'a ye ka transition in dɛmɛ bon n'a ma ɲɛ an b'a dɔn ni transition dɛmɛ ye a kanu b'a la a ka d'a ye donc an y'ale de ta sa ka kɛ transition in ɲɛmɔgɔ ye a ka wuli bi sigi banna ma fo an k'a ye jikoroni para fan bɛɛ acerté renouveau n'o y'an ka parti kura ye faso ka cikan k'a ye jikoroni section bɛɛ la a secteur bɛɛ welewelekan bɛɛ bɛ n bolo ka ɲɛsin maliyɛn bɛɛ ma o ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma halisa an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka Assimi dɛmɛ baara in na ko in ma daminɛ bi a daminɛ ni sisan cɛ a ye min kɛ bɛɛ ɲɛ b'a la dadimi tɛ ɲɛdimi don bɛɛ ɲɛ b'a la donc o hukumu kɔnɔna la hali n'a yɛrɛ b'a ni de di transition a tɛ tiɲɛ an ɲɛna quoi a tɛ tiɲɛ an ɲɛna bi a tɛ tiɲɛ an ɲɛna sini donc an bɛɛ ka ŋaniya kɛ kelen an ka Assimi soutenir a n'a ka gouvernement merci.
Alou Badara Sempara ale ka kuma yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛmɛlen kɔ u ka coordination ma ɲɛma ni bɛɛ lajɛlen b'a wele Jikɔrɔni ko Mula nka tɔgɔ sɛbɛn o de ye min ye Buwa Jakite ale yɛrɛ fɛnɛ kɔni ye a ka nisɔndiya ka se ka o bɛɛ lajɛlen yira Sidiki Ture ale ka micro la. Bon, ne tɔgɔ Buwa Jakite communément appelé Mula. Bon, vraiment bi ne de ka c'est un nouveau coordinateur Jikɔrɔni kɔnɔ bi. Vraiment mais bɛɛ fo ka bɛɛ barika da. Vraiment dana danga un coordinateur présent bi Jikɔrɔni kɔnɔ bi. Vraiment ça t'en bolo quoi. Mina min ka na dogo mɔgɔ si la. Vraiment fɛn dira ma bi. Ni fɛn min ka kan bi. Donc vraiment n'an ka wuli kan jɔ de san ka baara kɛ. Comme président a bɛɛ fɔ ka ban. Ni n ko mɛ kuma a bɛɛ fɔ quoi. Asimi ko cogo min na bi a ma dogo mɔgɔ si la. Vraiment a bɛ baara min na a ma dogo mɔgɔ si la. Donc an de jeune bi Jikɔrɔni kɔnɔ bi. An kan ka min kɛ an yɛrɛ kan k'o dɔn. Donc n'an m'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka jɛ ka baara kɛ. An kelen tɛ se ka kɛ dɛ. Mɔgɔ de bɛ fara an yɛrɛ kan vraiment an ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Jikɔrɔni fantan naani bɛɛ la. Ne kɔni se ye min ye nin ko la a tɛna dogo mɔgɔ si la vraiment. Mali bɛ cogo min na bi bɛɛ ɲɛ b'a la. Asimi bɛ min na bi bɛɛ ɲɛ b'a la fɛnɛ vraiment. Bamanan kuma dɔ ko ɲɛdimi tɛ. Donc a bɛ min na bi vraiment an ka fara kan an ka dɛmɛ baara kɔnɔna la. An kɔni se ye min ye an b'o kɛ jamanajɔ la. Ne tɛ dɔ wɛrɛ fɔ Jikɔrɔni kɔnɔ in na ko min na k'an bɛɛ ɲɛ b'a la. Vraiment mɔgɔ kelen tɛ se ka ko kɛ. An de ye jeunes ye bi. Donc pollution mɛna kan an fɛn kojugu. Donc an k'an fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ an ka Jikɔrɔni bɔ dingɛ kɔnɔ. Jikɔrɔni bɛ dingɛ kɔnɔ bi bɛɛ ɲɛ b'a la. Hali an filɛ quartier kɔnɔ tan. Carré filɛ nin ye a bɛ san joli donda a carré kan. Donc vraiment an ka jɛ ka fara Asimi kan an bɛ se ka nin ko ɲɛ cogo min na an bɛɛ ka fara kan ten a k'o dilan o cogoya la. Bon vraiment président bɛ fɔ ka ban kuma tɛ ne bolo bilen. Mais bɛ fɔ ka bɛɛ barika da. Mouvement Ambiko Fatoumata Batoulignan ale tun bɛ Kati kɔkɔ ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ centre de formation en transformation des céréales locales n'o ye an yɛrɛ ka sɛnɛfɛn minnu bɛ kɛ an yɛrɛ kɔni fɛ yan nɔ ka se ka olu bamayɛlɛma min b'a to a bɛ se ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye cogoya min na an ka maliden yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni bolo ayiwa yaasa ka se ka nin centre belebele jɔ Mouvement Ambiko a laɲini yɛrɛ kɔni bɔra olu la u taara k'a jɔ k'a di Katikaw ma nka baara min tun bɛ nin nɔ bi o de ye ka se ka a min bɛ tali kɛ a biriki fɔlɔ la ka se ka da min b'a to ayiwa baara ninnu tɔ yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogoya min na ayiwa an y'a fɔ nin kɛnɛ yɛrɛ fɛnɛ kan Mouvement Ambiko a ma ɲɛma olu yɛrɛ kɔni ye layidu di olu bɛ taa ka taa se nin kɛnɛ in kan min ye ayiwa laɲini ye olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka sabati cogoya min na bɛɛ lajɛlen ka faamuya k'a fɔ a bɛ tali kɛ ayiwa centre de formation en transformation des céréales locales n'o ye an yɛrɛ ka dala dumuni minnu bɛ an yɛrɛ kɔni fɛ yan nɔ ka se ka olu bamayɛlɛma ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ kɔni ye cogoya min na baara bɛɛ lajɛlen kɛra Mouvement Ambiko ale ni a ma ɲɔgɔn fɛ Fatoumata Batoulignan ka bɔ la an bɛ taa an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso a bɛ fɔ min ma opération de déstabilisation ni o bɛ tali kɛ nanzara jamana olu ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ o ma ko OTAN olu ni l'Amérique jamana kɔni faralen ɲɔgɔn kan ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛkulu min ni a yɛrɛ kɔni ɲɛ minɛlen bɛ Faransi ale yɛrɛ kɔni fɛ u ka baarajugu kɔni u bɛ ka olu yɛrɛ kɔni don sen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina jamana yɛrɛ kɔni kan a bɛ fɔ min ma ko opération d'espionnage n'o ye ka u dogo ka maaw ka kɛtaw ni fɔtaw ko olu lamɛn ayiwa ka se ka olu kɛ kɛlɛbere ye ka jamana yɛrɛ kɔni ma don n'a nataw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o cakɛda in yɛrɛ kɔni ɲɛ minɛlen bɛ Faransi ka maa dɔ fɛ n'o ye Mathieu Pellerin kɛrɛnkɛrɛnnenya la o cakɛda in n'ale tɔgɔ ye Crisis Group olu yɛrɛ kɔni Burkina fintigilakaw ni a jamana ɲɛmaaw ye dankari kɛ olu yɛrɛ kɔni na bi an bɛ waati min na an bɛ taa Uganda jamana ɲɛma fo ka taa se u ka wasabulon yɛrɛ kɔni ɲɛma kɔnɔna ma olu kɔni ye sariya ta sariya min na a bɛ tali kɛ ka ɲɛsin maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni ye cɛ tɛ muso tɛ ye a nanzarakanw ye minnu ni olu ye gay ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ maa minnu ma olu yɛrɛ kɔni kelen bɛ ka u ban u yɛrɛ la ka bɔ a fɛ ka don min ye maa wɛrɛ kɔni fari yɛrɛ kɔni kɔnɔ ni o bɛ fɔ lesbiennes gays transgenres maa o maa ni e de sɔrɔla nin wale ninnu yɛrɛ kɔni ka sariya yɛrɛ kɔni taara min bɛ nin baara ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔ n'i ye cɛ ye i bɛ to cɛya la n'i ye muso yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye i bɛ to musoya la ka maa min ban'o ma k'e b'a fɛ ka i yɛrɛ kɛ cɛ tɛ muso tɛ yɛrɛ kɔni ye ayiwa sariya minnu taara a bɛ taa ka ɲɛsin olu yɛrɛ kɔni kelen-kelenna ma ni mun sɔrɔla la sariya b'o tigilamɔgɔ k'o ɲangi an bɛ taa Irisi jamana kan Chinois olu ka jamana ɲɛma n'o ye Xi Jinping ale yɛrɛ kɔni sera min bɛ tali kɛ Kremlin la
ka bɛn ni ayiwa tarata dunya yɛrɛ kɔni ye ayiwa a seli min yɛrɛ kɔni kɛra a bɛ bila minɛn min kɔnɔ o de ye ɲɔgɔn dalajɛ belebele min n'a bɛna kɛ n'a bɛ f'o ma sommet ayiwa ani a bɛna kɛ maa min yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ o de ye ani Vladimir Poutine nka a ka taali tile filanan yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a kɔni kɛra sababu ye ani Russie n'olu ka minisiri ɲɛma n'o ye Mishustin ani ale yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye a ye foli kɛ foli min n'o bɛ tali kɛ tɛgɛ di ɲɔgɔnma min bɛ jamana fila ninnu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ foli ni waliɲumandɔn o kɛra ka bɛn ni o hakilina bɛɛ lajɛlen ni ne fana bɛ dan sigi an ka bi don kibaru la tugu ɲɔgɔn kɔ min n'a b'o kɛla ni anw ye ka se ka olu jidi jaa ninnu k'olu cari diɲɛma bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na an b'a fɔ a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ